maramba ɲɔgɔnna pareli b'a minɛ fɛn bɛɛ b'a minɛ a ye dɔnkili dumanw daba ye n'aw ye dɔnkili dumanw da sisan de walayi bila dɔw bɛ bɔ mankan na jelimuso n'i tɛ dɔnkili duman da e tɛ don kilipu la bɔ e tɛ fosi kɛ diɲɛ kɔrɔ walayi i ka faniw tɛ bɔ problème kɔnɔna na dɔnkili nɛgɛ de b'u la dɔnkili nɛgɛ de b'u la o de bɛ ka kɛlɛ ci aw kɛlɛ tɛ yen koyi dɔnkili dabaliya kɛlɛ de bɛ ni dɔnkili dara sisan dɔrɔn an bɛ taga bɔ yan bɛɛ ka mikoro ta ba ye bɛɛ k'i jigi bɔ faniw kan bɛɛ k'i jigi da i ka mikoro kan ba ye an ka taga bɔ yan n bɛ munumunu tuguni n bɛ taa malimatu san pɛrɛn kama lɔmɛ tuguni parce que ni ye dɔ décortiquer yan fɛ n bɛ taa malimatu san pɛrɛn kama tuguni malimatu san pɛrɛn ne t'i bila dɛ f'i ka bɔ ka bɔ ko ninnu kɔnɔ i ye diffamation dan ne la diɲɛlatigɛ kɔnɔ n b'i kɛlɛ fɔ lahara f'i k'a ta ka bɔ n'a de dɛ i bɛ nkalon ninnu de ta parce que i ɲ'a ma ye o aw bɛ nkalon tigɛ trop pour avoir non visibilité k'a sɔrɔ e bɛ min na dugumala la e tɛ bɔ inibo bɔ k'i tɛgɛ da kuranɛ kan k'e tɛ wari minɛ jatigiw la ne yɛrɛ ma deli ka nin ɲɔgɔnna ye ta maninfin yɛrɛ ka kɛ tan e fani to f'e bɛ don jatigi ka inbox kɔnɔna na ko o bilɛ e ma ye awa tapitigi a ma taa 2 millions di dɔ ma aw ma fɔ k'a tɛ se ka wari di mɔgɔ ma e malimatu sanpere ma fɔ k'a tɛ se ka wari di mɔgɔ ma o bɛ awa tapitigi de ma 2 millions di yan si je me trompe pas hein parce que moi j'ai vu là ne ye vu a bɛ ka circuler TikTok kan ko 2 millions e ma fɔ ko dɔrɔmɛ 1 t'a bolo k'a tɛ se ka ma taa monnaie don i la ma i bɛ nin jatigi in gɛn tuguni jatigi wɛrɛ bɛ siran u b'a fɔ tantôt a terimuso bɛ ka taa an bila an ka inbox kɔnɔna na an tɛ se k'o supporter bi awa tapi bali ba ou bɛ tapi quoi encore sini ye jɔn ye sini bɛna kɛ jɔn ye i tila k'i sigi tuguni ko o tapi ye faux de ko archi faux ko o tapi ye faux de e kuma n ko a k'o faux hali ni tapi ye faux de tantôt i kun bɛ o to sutura minɛn de kɔnɔ o bɛnnen tɛ e da kɔnɔ i dusu bɔra cogo cogo i kuma n ko a k'o faux mais ala de y'a dɔn ta tellement que i bɛ nkalon tigɛ ka nkalon tigɛ ala sina k'i fɔrɔntɔra de i sina ka fɔrɔntɔ ta foyi tɛ ko aliw ko n'i ma ne to i bɛ tɔ ne la i tɛ ne dɔn ne ye nan kama de dɛ ne ye nan kama de bi ma aw bila baara jugu ko la contre moi n k'aw dɛsɛra de parce que ne ni de t'aw bolo baara jugu kɛla ninnu a ye dɔ k'a la de aw kana dabila aw ka wariw bɛ ban ni ala ye ni n sa dɔn mana se n bɛ sa de mais n tɛ sa aw ka don kɔnɔ parce que aw tɛ fosi la baara jugu kɛ o malimatu sanpere jina b'a la aw k'ale ye jinatigi de ni nin bɛ se min na diɲɛ to nin ye fɛn bɛɛ de nin ye ko bɛɛ dɔn a bɛ ko bɛɛ de jɛgɔn tu de dɔn a b'a bɛɛ dɔn tu a b'a bɛɛ de dɔn jinatigi de dɔn koyi awa n'a kumana bi i n'a fɔ ko nin ye dɔnnikɛla ba de ne ye dɔnnikɛla denw de ye dɛ ne bɔra burujuw de kɔnɔ dɛ anw ye dɔnnikɛlaw de a donna ta a bɔra ta e dɔnnikɛla e disi bɛ ka yɛlɛ réseaux sociaux kan i tilara ka nkalon ta k'a da jɛnɛ sogoroba hali n'i bɔra tantôt k'a ne frappé tantôt moi je m'en fous hein ne bɛ tiɲɛ de fɔ i ye fagaliko nkalon min da jɛnɛ la awa ni ko ye danni sɔrɔ san 100 u bɛ jɛnɛ de poursuivi ça c'est délit on dit pas ça public sur les réseaux sociaux i ye ko min kɛ nin yɛrɛ walayi bila fagaliko i ko jɛnɛ ko k'a bɛ danni faga ne siranna nin yɛrɛ ne ye video in tigɛlen ye dɛ ne ja de tigɛra n ko cɛ n ko sera fo yan yɔrɔ de la i kun ma n ko a ka nin fɔ dɛ walayi malimatu sanpere ye erreur ba de kɛ i ye jɛnɛ cɔrɔ ne de y'a f'i ɲɛna ko mana danni sɔrɔ jɛnɛ bɛ a problème sɔrɔ hali Europe a b'a sɔrɔ parce que danni bɛ nin video in garder a muso b'a garder a denw b'a garder ni ko y'a cɛ sɔrɔ a bɛ taa jɛnɛ convoquer u bɛ taa jɛnɛ kama parce que e de y'a fɔ ko jɛnɛ ko k'a bɛ danni faga o preuve bɛ e bolo a bɛ mun de bɛ e bolo min b'a yira tantôt ko jɛnɛ ko k'a bɛ danni faga cɛ aw tɛ fagaliko ninnu bɔ ko ninnu na kɛlɛ ye tiɲɛ mais aw tɛ fagaliko ba la jɛnɛ man ɲi dɛ jɛnɛ tɛ mɔgɔ ye dɛ wallahi bila jɛnɛ man ɲi mais fagaliko min bɛ ko in na a b'a la dɛ
parce que ne b'a dɔn jɛnɛ filɛ jɛnɛ tɛ danni fɛ dɛ danni tɛ jɛnɛ fɛ bi dɛ mais ne b'a dɔn est ce que jɛnɛ ni bɛ se ka gɛlɛya ka se o yɔrɔ la ko ka danni faga jɛnɛ ye denbatigi de jɛnɛ i tɛ bɔ malamatu sanperengi sabali ko min bɛ ne kɔni tiɲɛ ni ala anw denw kana ko sɔrɔ a la anw denw kana ko sɔrɔ a la yɛrɛ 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 dɛ i jɔ bani ne bɛ na n ka modatɛri ninnu bɛɛ bɔ a la sisan n b'aw bɛɛ bɔ a la sisan parce que vous êtes là vous travaillez pas n b'aw bɛɛ bɔ a la n bɛ mɔgɔ kuraw k'a la n b'aw bɛɛ dégager k'aw bɔ yen et modatɛriya kɔrɔ ye mun ye tantôt i ka mɔgɔw bloquer mais tu es là tu me regardes en fait tu bloques pas personne n b'aw bɔ yen sisan dan de pari bɛ yan wallahi bilayi dan de ne ye nin yɛrɛ ne siranna dɛ tiɲɛ jɛnɛ i ka nin ko in ye ne sira dɛ a ye bɔ ka nin ko in ɲɛɲini dɛ parce que ni danni kɔni ni ko ye danni sɔrɔ san 100 jɛnɛ c'est toi e de u b'i ɲin gɛngɛ de la diɲɛ bɛɛ b'i ta diɲɛ bɛɛ a bɛɛ ni ala ni kira cɛ diɲɛ bɛɛ b'i ta jɛnɛ malimatu ye min da i la ni a jɛnɛ baara b'i bolo dɛ k'i ko k'i bɛ danni faga anw m'a fɔ dɛ an y'a mɛn aw ka porte parole de da kɔnɔ maa min bɛ artiste kɛrɛfɛ su ni tile k'i ko k'i bɛ danni faga jɛnɛ ne t'i dɛmɛ o la dɛ fagali ko yɔrɔ la kɔni ma pas de dan n t'a la bi n t'a la sini n t'i dɛmɛ o yɔrɔ kan parce que mɔgɔ faga yɛrɛ de man di ne ye ka mɔgɔ faga man di ne ye dɛ kalanden karamɔgɔ i y'o dɔn e y'a ye malimatu sanperen de ko jɛnɛ ko k'a bɛ danni faga hali kuma in fɔ ne man di ne ye mais jɛnɛ y'a fɔ de o karamɔgɔ a video in bɛɛ min n y'a partage ko a bɛ ne yɛrɛ ka page kɔnɔ a bɛ ne yɛrɛ ka page kɔnɔ i jɔ n b'a jouer bɛɛ b'a la mais kalanden bon sisan ale ko jɛnɛ ko k'a bɛ danni faga o bon sisan ni jɛnɛ ko ale fana ka na ni o prévoit mais ni ko ye danni kɔni sɔrɔ kɔni ba danni muso bɛ se ka san 100 ni ko ye danni sɔrɔ dɔrɔn danni bɛ se k'a poursuivre a den bɛ se ka kɛ parce que video in filɛ ne bɛ danni dɔn mɔgɔ min na a bɛ video in garder a b'a garder a bolo awɔ a b'a garder dɛ a bɛ sɔrɔ danni ye nin bila ka taa Mali justice la yɛrɛ a bɛ sɔrɔ nin taara France justice yɔrɔ bɛɛ ne bɛ kuma kelen f'u ɲɛna n'i y'a ye Cauchemar y'a fɔ je pense que après vous ka yɔrɔ jumɛn de don yan de don wa danni bɛ yɔrɔ min na danni bɛ yɔrɔ min na danni bɛ yɔrɔ min de mɔgɔ ma deli ka siko ye tile kɛlɛ ko siko sigilen filɛ de ye i ma se ka foyi k'a la i donna ne kan k'a fɔ ne ɲɛna k'i bɛ mɔgɔ donna ne kan k'a fɔ ne ɲɛna k'i bɛ mɔgɔ bila ka danni faga ko i bɛ mɔgɔ bila ka danni faga siko mɔgɔ ma deli ka siko ye tile kɛlɛ ko siko sigilen filɛ de ye k'a ba la ka Allah an kɔrɔkɛ bɛ na an kɔrɔkɛ faga kuma de bɛ TikTok kan kalanden mais kalanden ko nin ye suro de e kun m'a ye de e m'a ye kunu ne y'a fɔ e ɲɛna n ko an ka na n ko danni ka video dɔ bɛ yen n ko an ka décortiquer yan n ko parce que n ko mɔgɔ faga kuma min bɛ fɔ la nin n ko c'est grave quoi e ayi jɔ an bɛ pétition kɛ parce que nin ko in bɛ cogoya min na nin ko in ka ɲɛɲini dɛ parce que danni filɛ maliyɛnw i jɔ an ka ko yɛrɛ bɛ an ka bɔ faniya milieu yɛrɛ kɔnɔna na an ka bɔ faniya milieu kɔnɔna na tɛ faniya ko kuma na o karamɔgɔ bon ne bɛ bɔ fani parce que nin ko in sera yɔrɔ min na an ka diɲɛ mɔgɔ bɛɛ de ka wuli k'i jɔ sisan Mali politiciens aw minnu bɛ k'a fɔ ko transition ka d'aw ye danni bɛ ka transition soutien dɛ danni bɛ baara la aw de wulila bon sisan ni k'u bɛna danni faga n'aw y'i sigi nin ko in da la nin ko in bɔra da min kɔnɔna na porte parole de y'a fɔ maa min bɛ artiste kɛrɛfɛ su ni tile ani artiste bɛ kuma o de ko jɛnɛ ko k'a bɛ danni faga olu de bɛ appel conférence kɛ olu de bɛ kuma su ni tile a y'a lamɛn dɛ a y'a lamɛn siko mɔgɔ ma deli ka siko ye tile kɛlɛ ko siko sigilen filɛ de ye i ma se ka foyi k'a la i donna ne kan k'a fɔ ne ɲɛna k'i bɛ mɔgɔ donna ne kan k'a fɔ ne ɲɛna k'i bɛ mɔgɔ bila ka danni faga ko i bɛ mɔgɔ bila ka danni faga siko mɔgɔ ma deli ka siko ye tile kɛlɛ ko siko sigilen filɛ de ye k'a ba la ka ninnu ka fanu k'a ba la k'u buruja k'a n'u kelen kɛlɛla mɔgɔ ma siko y'a la jɛnɛ samaranin min tigɛra e sen ma e sɔnna ka bɛn a ma samaranin min tigɛra e jɛnɛ sogodogo sen ma e sɔnna ka bɛn a ma kalanden dani yanko dani bon ça c'est dani il faut que an k'i dɛmɛ nin ko in na ouais
kalande mi goro dali ka don fonere fargan e mina folo non Dani c'est dosé dia au-delà mini Dani diminen kundo moi ça fait même pas ça hein to la merata jera ko ni bankera duntulu la ko gerebe ka muntulu la mama la joie tara se san jera ka kele mama la joie tara siga ka live kono ko ni jene mana ne kele prochaine étape la kale te halalai jene ne ndo éviter de ate gringiru umbe fa o kan name ni jene ka kele soro la chuko yamna jene tara ire la victimiser ça ni fait ka kom ntara dia mo gamire men bal momsu akato folo akato apro malmatu apro ko awa awu amata fe na kabe mo bla ko gane faga yora taru fo ene na kabe mo bla gane faga nen jena ga su ni sena 600 ni mo momenta ma tete 10 minutes 12 minutes ga ta 15 minutes bo ni sena don momli tere ni momli do 4 minutes momli la 4 minutes ni sena 12 minutes balma muso itemi do mina mifia abaga mo fala wala jo adala nkalla ali kuranella ali bine jo ngadala ali bine jo adala ne afo ya woni ngani ngi ga ju me iranna amaga be mo bla ne faga o me ira jinya kono nyen na ka bo fala wa nyoni parce que no li rene ay tout ni mine mo mu nyani quoi tout ni mine mu nyani mboli nyani quoi wa mbalo muso kadega kuma ninga kiga kuma e golle ga sedu ete kasoro me malla do ngoli abo malla na tigi to fo ogo Dani jena uguri o fana wele ka kuma fo yana nali ka be mo bla ne la ka ba ne ka adresse ni ai ngoy kalabanci dia ka ne ada ta ne ka adresse ni abene soro worodo gardinori wan fle place de fête yanno amene worodo ka tebe beka ma ba do ni en déplacer kana ni kama ni me assalamu alaikum jefara karamo ko mese ka prononcer amena ta denta école sula quoi iba do mais c'est ka ele de kani hakilina de parce que faralu ko min be ka ke pour ka misra tani protéger chugamina bebe sera ele ki hakilina de sera protéger chugamina karamo ni kuma de be mogo fla de condamné kuma bola mogo min da kono ani min tagala fo abola min da kono yi kuma be jene condamné Kuma be Cauchemar fanani condamné parce que Cauchemar est une personne, on appelle ça non-assistance à une personne en danger. Ouais, c'est ça. Jene tagala kata kuma fo ale nyene. Muna kabini jene kuma fo ale nyene. Adumba do ko nimbo ko kuma de do. Voilà, pourquoi Cauchemar neti défense ta ga yorona de parce que fagali ko kuma mbala. Fagali ko kuma mbala. Oya bedi. Muna kabini jene ye fagali ko kuma fo nyene e Cauchemar nyene mu ko son e ma dénoncer ka fani ko blakere fe ka heni blakere fe yoro ni mo bola sisa e Cauchemar ka fo e ma sisa ka be fa obebe e mawa doka do e kan ka taga fo e nyene kombe mo blaka taga nintigi faga e bi dajo kan fo au kerele awani ko tunye Dani soro dun je touche du bois la kanake Cauchemar e chieni kela de ye o yoro la awa ifana ni ye mo fagala de ye o yoro la ni yoro ni la nete binjene kan do nete binjene kan de parce que abola e de da kono est-ce que après vous be e browa Cauchemar ni ne bina jene kan ya yoro ni na mbina kan fu parce que ma boa da kono e de ya fu dala e ni jene de ni ko ni organiser ka be Dani faga
jene kelema ni ko organiser de jene kelema ni ko fode parce que ni ya jene carrière ka do eka aya nya de eku aba do abese ka organiser ni eye mu ko so amado mo wore uka fo kere na do aw ni nyon chat mamina ebe soro ka bossi san ka fo dani nyene ko ebe dani interpeller kwa dola eka ko ka fo enyene kwa ko ka be efra cauchemar ni mo be condamné et de be condamné cauchemar ni mo be datu et de be datu awa ni mo be gauche ni ko na e cauchemar de be gauche mo be baga jene mani yoron na ka fo ka ba tigi attaquer jene la fona kere wora de bani nyoncho we dogore ye mais normalement cauchemar et de kanka bosi parce que na fola mogoye mogo fagala cauchemar et de mogo fagala kuma bola et de dakono et dum ba karaba pe jene ya kuma fo et de nyene ni jene ni ya ye jene courage sur cauchemar ka fo et nyene aya do ani e bebe hakilina kelendeka awo ango fo de jene ba don ani ebe hakilina keleneka aba don ale be fe ka mike o de kadi e fananiye yoro ni te kuma foroide ni ya flana de ni ko façon be bo aw ka côté la ni ya me farani dondola morgani farani da farani kwa ye mo do bla farani ko kata mande princesse agresse mande princesse agresse ko war dira buba ma ko buba. Donc, vous êtes des personnes, une bande organisée. Vous êtes là que pour le mal. Ni kere bola la drompe. Kwa nga ka réseau ka ankenyon aka caméra meneka nyon neni réseau ça fait no bola la foka na fakali kala ou d'essayer. Et puis fanani la justice doit jouer un rôle. Ah ça veut la justice pour Dani. La justice doit jouer un rôle. Dani ya kakuma fo ay kumani do fo o ene interpeller ako ko ni jene ki mo fala ki ni yo black na ne ko ma fo mbu faga de me mu nyani afara ni kumese ka fo ko mbu faga fana ni yo am Dani mo fo de kalande bajur dia cauchemar eni jene de chieni kelai fagali ko kuma mi be bola au da kono cauchemar c'est grave. Il faut que justice fananika kodoka ou yorana karamo men chuté meta denta école la met la kayere baduru samade karamo kuma de bon franchement ni koy ambe ni koy fokanya parce que nega hakina mie et mami be mo fagala sutura o yere de ka juguni mo fagala parce que ni Kouchoumar ni jene kuma kele Kouchoumar kunte na bo ki sigi bi ni ya jene parce que asor la fania de la de jene nana waka jene to Facebook ka jene ma do Kouchoumar ka ko ga Dani faga ko ga solution ni ka Dani faga non jene ni Dani kumbuga kele la Facebook kele la jene be kuma do fo chaque fois ako ko aller sur aya sur jeli ko de milliers konana. Aïe, écoute-moi très bien. Mais quand on Facebook, quand Jene ma fokabe Dani fagare, Jene ato jekulu do de konana. Ka fanga soro, kata do Kouchoumar ka, Jene ti seka wuli tato koga Dani fagao. Kata ofo Kouchoumar nyano. Non. Kalande kogi la ele de. Voilà. Jene ti seka o force soro. Parce que d'un côté, n'inko ina tanto, parce que n'inko ina ne koni polo. On est là pour débattre. Moi, je ne suis pas contre Djené, je ne suis pas contre Kouchoumar. Moi, je suis là pour protéger mon grand frère. En fait, il défend notre pays. Dani beka anga strajon défend. Parce que mon but, c'est que kref, on est là où baf ko aluba dado ko bela. Menda do ko dolanda do ko dedo. Ni Dani na on perd la Dani na sisa. Iriba do de bina mala. Parce que ni a jate na façon de djougou ma djougou be jamana kono ou ba fait ka jamana chini Dani comme Dani fléchi ko flé Delfro flé. Moi j'aime pas Delfro hein. Si ningo ko nta fait c'est pas comme hende Delfro be abaka côté do là ne fana be nga côté là ante sira kelenga nkambe au côté là sona ka hende ngono de mande princesse nous flé nous Mali kuma kan tsudo kuma kan be tatoro. Now you faga kubo erezoka John de bena anga communication kebi Morgan nous flé nous commune nous kuma kambeta nanyo nous faga sisa erezoka jamana to ni a jate bena mako sofle Côte d'Ivoire inflag blogueru chamambabe ana bloguezu
olu ma fɔ ko ka olu faga pourquoi aw b'a fɔ ko ka anw taw faga sa n'aw sigi jamana maliyɛnw aw b'i sigi ko dɔw kɛrɛfɛ n'a tiɲɛna ka ban de aw b'a fɔ ko hali an kun ka don an kun bɛ wuli a ko k'o debi kusumari bɛ afiriki de kusumari bɛ lɔbɛn de sani an ka pɛridi an ka yiriba dɔ la kusumari tɛgɛ bɛ se ka da kusumari ka lɔmɛ interpol bɛ se ka kusumari wele wallahi n'aw y'i sigi peut-être kusumari ninnu ye nin ɲɔgɔnna caman kɛ duguma parce que mɔgɔ t'a kalama a bɛ se ka k'u ye mɔgɔ caman ni mɔgɔ sugu ninnu bɛ se ka mɔgɔ caman b'a faga on sait jamais an t'a kalama kusumari y'a fɔ cogo min na a ko i donna n kan k'an ka danni faga an bɛ danni faga cogo di wariw de bɛ fara ɲɔgɔn kan wari de bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a di dɔ ma pour que ka taa mali kɛ danni na k'a faga an ka sabali sa wallahi tiɲɛ ye artiste ko ye dɛ mais aw y'a dɛmɛ tɛmɛ yɛrɛ yɛrɛ dɛ aw y'a dépassé trop aw y'a dépassé yɛrɛ yɛrɛ an ka tiɲɛ fɔ aw ye ko in dépassé trop ni ko nana fagaliko yɔrɔ de la franchement aw y'a dépassé mais ne ma jigin kusumari don min na jɛnɛ donna e ka don min na e dun ye artiste ka porte parole de mun na kusumari e m'a fɔ jɛnɛ ɲɛna ta to jɛnɛ fagaliko kuma min b'a la an ka o b'a la an ka fagaliko kan parce que an tɛ se ka mɔgɔw ni perdre est ce que a ye mɔgɔ faga de kɛ a ma artiste ka mɔgɔ faga fɔlɔ fosi nin bɛɛ ye ta to aw bɛ ka mali kɛ dɔ la u fana bɛ ka ko dɔ k'aw la min bɛ aw tɔɔrɔ faniya in kɔrɔ ye o de ye parce que danni kun bɛ ka dɔ defa aw fana kun bɛ ka nin defa bon aw kun bɛ ka ɲɔgɔn affronter ta mais est ce que danni donna mɔgɔw kan ko ka taa aw faga ka dɔ faga aw la non aw ye kɛlɛ de kɛ et après kɛlɛ banna mais mɔgɔ faga de kun bɛ aw ka côté la Morgan delila ka nin fɔ don dɔ la k'u ye mɔgɔ bila ko ka taa ale fana faga ayi anamɛrɛ Morgan delila k'a fɔ don dɔ la a ka live kɔnɔ si vous avez n'aw hakili b'a la Morgan ko k'u ye mɔgɔ bila ko ka taa ale faga ko o tigi de ye vafukali bila ale ko Morgan u ye n ci de ko n ka t'i faga wallahi bila ninnu ka jɛkulu kɔnɔna na mɔgɔ faga tiɲɛ joli de fɔra yen sisan mɔgɔ faga ko de bɛ ka fɔ aw ka jɛkulu kɔnɔ kuma caman ko ka mɔgɔw faga aw t'a fɔ ko ka mɔgɔw corriger dɛ ko k'i faga k'i bɔ i ni la hadamaden ni sɔnyɔn ka gɛlɛn dɛ parce que an bɛ pays min kɔnɔ an bɛ pays de loi de kɔnɔna na danni bɛ se ka taa sisan a bɛ taa plainte déposer contre Jɛnɛ parce que u b'a taradi lui là c'est un porte-parole artiste dɔ de ka porte-parole danni bɛ se ka taa plainte contre parce que mɔgɔ faga tubabuw tɛ o contrôle la dɛ parce que n'a bɔra da la u ko tuguni Morgan y'a fɔ tuguni ko wari farala ɲɔgɔn kan k'a di Buba Boxe ma ko Buba ye wari min na ko ka Mande princesse fana faga o tɛ maa saba ya safa aw b'a fɛ k'anw ka Mali blogueuses bɛɛ de faga n'a blogueurs bɛɛ faga et aw b'u faga mun nɔfɛ ko artiste ko mais danni kɔni ta Mande princesse Morgan ninnu filɛ ni ko o ko hali u y'a fɔ n k'u y'a kɛ ne yɛrɛ la ko ka ne ka artiste Buba de ma fa ne y'a ye page dɔ ka Facebook o bɛ ne bolo yan ne taara n ka mɛnti kuratigi ni ko kɛra ne taara jelimuso tɔgɔ de fɔ ne taara n ta kɛ faransiya n ko hali ni wagasira ni n ka famille bɛ faransiya an taara mɛnti kuratigi ka ban o contre jelimuso ne ta ma kɛ mɔgɔ wɛrɛ la dɛ u y'a ye u yɛrɛ dabali banna de n ko ne kun bɛ jɛkulu kɔnɔna na n y'a bɛɛ expliquer n ko n kun bɛ artiste dɔ de kɔ moi j'étais fan u ko ko fani n ko n kun bɛ faniya kɔnɔ n bɔra a kɔnɔna na n bɔra a kɔnɔna na tantôt franchement a ma bɛn u la an ye kɛlɛ u ko mais ko droit bɛ n bolo ko n ka taa ko contrat de bɛ ne bolo ne ye contrat de signé ni artiste ya n ye n ka artiste ka image bɛɛ yira la ka n ka compte bɛɛ yira la n ye public yɛrɛ ko franchement ko ne ye fani yɛrɛ yɛrɛ de n ye n ka abonné y'u la et après n ye o kɛlɛ u ko c'est vrai n ko bon u y'a fɔ kan de la u y'a tara de n ko u ye n ka adresse de n ye video d'u ma u y'a bɛɛ lajɛ n ye mɛnti kuranti de contre ne m'a kɛ ni mɔgɔ wɛrɛ ne y'a kɛ ni artiste de ye awɔ n ko artiste bɛ n'a kuma caman faransiya n y'a yira a ka image yira a donna aéroport la cogoya min na u y'a ye k'a ka compte yira k'a ka YouTube yira k'a ka fɛn bɛɛ d'u ma a n'a ka Facebook n y'a bɛɛ de yira parce que en cas de hali ne Joli Wage t'a yira Joli Wage yɛrɛ y'a fɔ ko ni ne bɛ n tɔgɔma n ka n kɔfilɛ o ye fɛn de o tɛ fɛn yan o tɛ menace yan ne taara ko menacelen don parce que n kun bɛ artiste dɔ kɔ sini ma sini ni ko ye ne sɔrɔ sini ma sini u bɛ artiste de attaquer parce que a kɛra artiste de tɔgɔ nɔ de a kɛra artiste de ka live kɔnɔ n
Nya befo. Bo jene fana ni min ke sisa. Porte-parole de Bora. Ni Bora Djam Peba de tanto ko ale ka porte-parole de Mali Peba kalama. Mali justice Peba kalama. Malien Pepe ni kalama. Ko muso ni jelmuso gerlena. Jelmuso yere ya fo ki sigi ama nogoto ala de. On bo sisa ni eko jene doni ka ko ka ferete ka doba ni la. Allahu akbar. La hala wala quwwata. Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahu akbar. Subhanallah. La ilaha illallah. Ni ko ba de tam. Mo ni ko ba de ninga ko ka décortiquer rede. Fagali ko kuma min be koina jene franchement jene. Ibe ki kulenge ko do la jene. Wallahi ni ma wuli ki jo jene. Idon wallahi billahi jene. Wallahi billahi ne de be ka foyin. Wallahi billahi. Wallahi billahi Europe jene. Mo faka ko ni ma wuli ni eketi nga bika jene. Wallahi ne ko e dani soro jene. O ba fuke de capable. Parce que enquête mana wuli doro be tay de mena jene. Déjà ni mbora malmatu da kono ko e dona ale ka ko ka dani faga. Wallahi bilani ko e dani soro hal san keme jene e de do. O ba fuke e de do. Malmatu be mina e fana be mina. Parce que eni malmatu de kera ka business in ke ñoxo fait pour que ka dani faga. Malmatu i fana sembala. Ni ya jene dona eka. Toi tu penses que jene elle est bête. Jene te lakalaka toyo. Ni jone doni ka tanto anga fere tige ka dani faga sisa. E fana be do fo. Aw be fere u tige ke. Malmatu e ita de fo. Mais est-ce que jene kumana ko inga fola? Jene ma kuma ko inga. Peut-être il fana e do fo. Ima futugunu ko jene ko aw ka je kam mama la joie kele. C'est qui est maman la joie que les galons de ratchanti bolo. Et malmatu fle et pe que les galons de ga. Adi jene mi fle que là. Il veut qu'à jene pousser les jene katadoro. Kabo placer na iga placer tadora bana. Toi tu fais tous ton propre intérêt. Toi tu n'as jamais aimé Emma de ka ke jene mo so fe fo dongele. Ne alu de be ka fobi. Wallahi bilane de la ga ne fa awnya de be ital ko ne. Mo men tege da Qur'ane ka. Mben kalinga ka boka tege da Qur'ane ka na sora be arti. Ni be artiste wole de nya prévu de. C'est pour cela que moi je parle pas pour rien. Mo nya chaman bade avec artiste de wole. Abab la auto parler là. Toi tu en écoute appel conférence sur WhatsApp. Avec appel conférence que ta ba fo. Aba ira tanto ko artiste qui fait. Aba futa wala alu yere téléphone da dura artiste be goshili ke ta artiste abe artiste kulo la kana ale fula de be kumala aya ke mo chama mbade la ne fle ne te ban ni ke ne te fan ni ke ne kumbe je kulu kona na mo kunte sirane nyaka do ne kare ube kumani na mbe baro chama mbake uye ni chugo chama mbade alu anga artiste ka danye me musobe ka kodo ke alu ake ala kameka kuma artiste fe ka gita swala ne artiste wele kuma chamango malmatu jato fle ngi kolosala Allah l'islam de do abafu ko alu ya fodondo la wala fombe prempera kuna nake ala yerde kama ika malmatu sans pregi kolosanga beki apeka problem apeka ika jegulu tien mumuna eti seka fo ninga biga jegulu kolonana eteria serana o kuma eteri musu to pourquoi olube ali te seka comporter olu chugalata mumbi ter musu chaman bade do mo olute ninke nu wulu ya nke sanfla ngale kele ne be ninke sanfla wallahi bilane afo ala jel muso mbado sa wallahi ne kira jel muso fe kan to aka je kul ko wallahi billahi mais aka je kul la de onde ta fait ne ya yi ça va pas du tout ça qui a son intérêt bébé qui a propre intérêt de défense en fait que moi je vois que bon ça engage pas à t'intéresser parce que moi franchement moi je ne be sincérité de fait mais il y a été comme ça bébé qui a intérêt de défense chacun défend son intérêt. C'est pour cela que moi je dis que nous galon de ben galon de parce qu'il y a une réalité chamamba de tiens là ou bien il faut s'en faire nous faut document CD ou bien tendre jogou konana bébé qui a intérêt de voir de sur là bébé qui a demandé bédo yere ba futan ko danga de de do ko ni mako ke ne ko danga de do bon moi je vois que ça ni ko est tanto ne a jatem na tanto ni ko est business de do ni te fani ay tuguni parce que akera association en kaba akera commerce e kaba bébé qui ka be do be opportunité la ni do be fere ke tanto be na fere la ne re muso chama ka fo nyere kulo ni nya dawla la ara do mbata la ko ni ba figa sani ka ke ki kana ni nje kulu kona ko jama ki bi yere ka fani ko ni yere ka fani do ku bi ga fe pesa nyere kulo ne a chama mbaye
olu ferekelaw de ne ko tɛ se ka diya olu fɛ ne ye kele caman kɛ kalanden de wallahi bila n y'a bɛɛ kɛ discrètement parce que moi je sais k'u tɛ artiste fɛ n'i tɛ artiste fɛ dɔrɔn i ni ne tɛ bɛn u ye janfa min siri artiste kama groupe kɔnɔna na kalanden a kɛra i yɛrɛ ɲɛna ne alu ma sɔn ka bɔ a janfa kɔnɔna na tiɲɛ don u taara ne bolo ka ne bannen n ko classe criminel n'i kun bɛ nin janfa in kalama i kun tɛ ne bannen wallahi bila i kun t'a ne parce que n b'i dɔn kalasi ne ta dɔn nin i b'a kalama kalasi bɛ otage de la manamatu bɔra karamɔgɔ kalasi tan o bila kɛrɛfɛ fɔrɔbani an ka continuer i b'a dɔn karamɔgɔ nin kuma min bɔla cauchemar da kɔnɔ nin mɔgɔw bɛ k'i da datugu nin ko nin kan bɛɛ bɛ ka nin ko nin kɛ laisser passer pourtant nin ko nin kan ka décortiquer dɛ pourtant nin ko nin kan ka décortiquer a bɔla faniya hukumu kɔnɔ sisan don o don mɔgɔ dɔ de ka plan organisation de bɛ kɛ mɔgɔ dɔ kan ko an ka taga baara jugu kɛ nin tigi la o tuma aw nana faniya de la wa ou bien aw nana kana baara jugu de kɛ mɔgɔ la ou bien aw nana fagali ko de la an ɲininkali gɛlɛn o ɲininkali faniya sela fo kana se fagali ko la wa non a ma se o ma ne ma degi ka ni ma jɛkuru si ye kɛrɛ la fɔlɔ k'i b'a mɛn ko fagali ko kuma bɔla ye ni ninnu ka kote tɛ awa ne bɛ kuma kelen fɔ yan kabini jɛnɛ de donla nin ko nin kɔnɔ nunugu video manu de nana k'i fara muso ka jɛkuru ka fagali ko nana ka na bɔ yen nɔ sinon an kun tɛ mɔgɔw an ka wari fara ɲɔgɔn kan ka taga kojugu kɛ nin tigi la an ka wari cotiser ka taga kojugu kɛ nin tigi la kabini jɛnɛ yɛrɛ di jɛnɛ n'a ka groupe de nana ale poxer wo poxer de nana ni awa belebele dakantigi ye poxer kelen de taara ka taga video manu fara ni sama fara ni kana n'u bɛɛ ye nin jɛkuru kelen ni kɔnɔ yan o tuma aw nana mun kelen pe de la aw nana faniya ko de la wa ou bien aw nana organisation de kɛ ko ni min bɛ ka jelimuso ni tɔɔrɔ kojugu ko k'o tigi faga aw nana o mission de la wa u nana o mission de la kɛ mais c'est la réalité ni mɔgɔ min ka kuma bɛ k'i jɛ b'a fɔ k'o faga ne y'a adressé e la yan nin yɔrɔnin na jɛnɛ n'a fɔla ko mɔgɔ ka jugu kana limite dépasser jɛnɛ e ni Dani ye ko caman tɛmɛ ɲɔgɔn bolo Dani ye e dɛmɛ ko ba de kɛ yan nɔ jɛnɛ n'a fɔla ko mɔgɔ m'a fɔ k'a bɛ Dani faga an tɛ Dani photo bila kalanden Dani photo bila karamɔgɔ parce que Dani est victime dɔ ka Dani photo ci ma aradari Dani photo ci ma s'il te plaît nous il travaille attendez Dani photo John bɛ se ka Dani photo ci ma s'il te plaît jɛnɛ n'i ma attention kɛ i bɛ ka plan mɛ lugu taara se la justice pour Dani an bɛ tila ka pétition kɛ an bɛ kuma ni Dani ye s'il veut parce que il faut qu'an ka protéger dem fagaliko kuma moi j'aime pas hali ni Dani ko k'a bɛ avocat ta ye a ka fagaliko kuma na bilahi an bɛ pétition kɛ an b'a dɛmɛ an b'a dɛmɛ avocat ta ye jɛnɛ e tɛ se k'i musokɔrɔbatɔ k'i ka juguya ta ko fo e kɔnɔ jɛnsɛn réseau sanfɛ jɛnɛ limite kan ka k'i ka kow la jɛnɛ mɔgɔ faga ko kuma min bɔla e da kɔnɔ ka taga fɔ cauchemar ɲɛnɛ justice kan ka e condamné jɛnɛ ka tila tuguni ka malimatu fana ni condamné jɛnɛ awa e ka jugu jɛnɛ fɛn min juguya min bɛ fɔla e ma e ka jugu n'o ye jɛnɛ n'i y'a ye e ye courage sɔrɔ ka taga fɔ marimatu ɲɛnɛ cauchemar ɲɛnɛ ko aw ka Dani faga jɛnɛ wallahi a ye nin décision ta kɛrɛ min kɛla n'a bɔla aw da kɔnɔ o plan de kun tracé kun b'aw bolo e n'a ye mɔgɔ tɛ se bɛɛ ma wa ala ta ka ale ka mɔgɔ ɲɛnama mɔgɔ sanuma ala t'o to aw bolo i m'a ye aw kɛrɛla f'aw nana ka n'o dénoncer sanfɛ wa jɛnɛ n'i ma to jɛnɛ i ni bɛ to réseau ka yan jɛnɛ wallahi bilahi n'i ma dabila juguya bi e kɔnɔ juguya bɛ jusu la jɛnɛ wallahi bilahi e bɛ sa en plein live jɛnɛ ne ko ni faniya sela nin ma kabini ni video manu nunugu de nana muso ka jɛkuru kɔnɔ u ye jɛkuru mina ka tiɲɛ wagati bɛɛ faga ko kuma Morgan y'a faga ko kuma bɔla ko kuma bɔla aw fɛ yen Dani ka faga ko kuma o fana ni bɔla aw fɛ yen aw tilala tuguni aw ko yan aw ka live kɔnɔ Joli Wage ani Volcan ko ni alu bɛ tagama Paris kɔnɔ ko a ka kɔfilɛ awɔ hali cauchemar Joli Wage Volcan bɔla ka menace kɛ la semaine na ala ma mɛn
Konale alu soro yoro yoro kabe muru diga kono. Volcan wo yo bo ada kono ya. Au ka panelu sanfɛ. Awe. Au tate fania ko ye tuguni de. Neko artiste be dia se ka dia au ye cogo di kateme au yere kan. Ab se ka dia au ye cogo di kateme au somro kan. E Volcan ete se ki den la jeble. Jene ere flenie a den jene ere makota den la kuma be a ere ma. Jene o makota den la kuma be a ere ma. E buba poxi farani ni dagbolo a dagche ni dagbolo sigini ba dakono eni alache e farani be mo farani ka do wartigu kan muso ka jatigu kan ko ka wari di awma ka obeta mande princesse agressé imay aya danso be de kan ka live sigi dani kan ni ko kele ni kan parce que ou ma ke chien kele ou ma ke chien fla ni ya sabana de nanina de flanie ou be ni ko façon na otma aw ni satan de be baraka nyon fe wa otumana aw ni jina jugu de be baraka nyon fe wa otumana o aw ni shetarani de be bara la nyon boro wa ka jekuru ke ko ala to te foye muso koroba o adem seni wo u bebe tene u bebe be ni fagali ko kuma nani u bebe bete ni wuri la drokiye don fo lu ka jeri muso ma ba fa ko ka boko ko to faga ou bien ki akata ko jugu ko tigila ne ko ni aw labe réseau sans fait wa imae aw tola la duguma aw ya ke duguma ka ke duguma ala nana bo ayere be tlatuni ka bona e fo sans fait aya ke chien kele an nya antro dola la nya antro chiaka ka ke fla antlo dola la nya antlo chiaka saba antlo dola la nya antlo chiaka. Voilà, depuis kuna cinéma fola ngwa kana double sourdine na kana blati ya compte bloqué ay sabara kana bloqué kana bla sourdine na laissez je sais c'est qui. Il est où même le non sourdine. OK. OK, c'est bon, nya bo sourdine na. Donc, il est temps franchement hein, il est temps maintenant mo ka wuri quoi. Moro ka wuri nunu kama best lendo do ka fleri ke ai moro te se kana ni fagali ko kuma ya o moro bi si o ka trop c'est trop ai doke au kele ne jakurutigi e réseau sans fait wurati be mo ka fagali ko kuma be dala au de ka fagali ko kuma be dala wurati be au de be organisation na ko ka taka do fa otma turu c'est la journée massisa aye aluta foya Morgan ta folaya, mande princesse ta folaya, dani ta de flama kumana, turu be jone la sisa, no bona sisa be jone ta. Awa jene emimba a bande organisation na ka moro motive ko ka wari fara nyon kan ko ka ta moro fara. Jene ni faralim be laba ere de ma parce que ni de be mina en plein live ici jene. Billahi tala ni de be mina en plein live ici. Ete mochi de ka den fara yan ko réseau ko damba ere ye. Jene ititi jula sigi Facebook sans fait de ka bo TikTok ka ini mode fla ou ka bo réseau sans fait wa. Ha? Ne nyabe a soubara dama de la mine organisée ni mine be ni côté na yan fait. Ale koko taye kanari kasembe ko aja drame. Soubara gingio. Kana jene faraka awa cauchemar ni to fo yan yoron na de. Awa ni défendre mais fagali ko kuma bala ne ti défend ye non. Jatigi banani mbala neti défend ye non mais nini jene be nyona bi défend au côté là awo jejugu yiri obe karia yere du koro jejugu yiri be karia yere du koro ena ay dani ka organisation ke duguma ou tlala ka bonay awu yere tlala ka bonay
Aïe, aou te se kase bela de. Réseau mana aou ka minana de. Réseau ma bla yanko parce que kon na ou ni mogote hakili nankele. Ko donc aou ka boko ka kojugu ka tigila de. Ate marché yan de. Ate marché yan. Djene yere de kan ka bo réseau ni sans fait mene. I boandara I ka bo réseau sans fait yan. Kalande. Namu. Mbena ike modateri ina aube baroke moi je dois mbena barando ke auba débat ke yamia et en fait ni kele ne do ite live tiga parce que mina ta fengela ou souffle dans le seka a débat awama débat lancer souffle quoi mais ta denta école sola voilà c'est ça mbé débat lancer OK d'accord y a pas souffle mbé débat oui be tibe mbena conclusion suina et ambena minke et mbani duguli che musofe. Ouais, j'arrive. 2 minutes. Mani duguli tiena musofe. Auba en demain. Et naka daouyere, c'est pas Dani warafani fara parce que Chico warafani nous flani duguli. Amba ou deli. Na obsera wa profil changer ka Dani ka soutien que Dani. Justice pour Dani. Ce soir warafani fara et duguli ka. Pekanyo sur kune ka live konana. An yɛrɛ bɛna affiche bila an bɛ danni bila parce que fagaliko min kɛra an bɛna a décortiquer ce soir n'an y'a kɛ bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ an bɛ ɲɔgɔn bilasira n'aw bɛ se ka profil yɛrɛ changer ne yɛrɛ bɛna n ka profil changer ka danni photo bila la bon en fait que aw b'an dɛmɛ yɛrɛ de an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan aw bɛ danni partager justice pour danni i y'a faamu parce que danni bɛ ka menacer n'a partagera ka partager a ka ca Facebook mɔgɔw an b'aw deli ala yɛrɛ de kama aw b'an dɛmɛ bɛɛ page bɛ mɔgɔ o mɔgɔ bolo page baw bɛɛ ka sɛbɛn tan to justice pour Dani parce que mun na n'an ma kɛ ni ko ye Dani sɔrɔ sini n'an y'a partage ka réseau ta otage la sa là a bɛ se ka ala ta kɔfɛ protection bɛ se ka k'a la o la Mali justice b'a ta en compte maliyɛnw b'a ta en compte parce que maliyɛnw mago bɛ Dani na bon awa min bɛ fɛ Kouchoumari fana bon Kouchoumari fana bɛ se ka interbar n'u bɛ téléphone de ta a bɛ se ka yira to u bɛ Kouchoumari u bɛ solution ɲini Kouchoumari la jɛnɛ donna ka cogo ko ka Dani faga parce que fagaliko de don ne tɛ n kulonkɛ fagaliko la wallahi bila hari ne wolo dɔgɔni fa kelen ba kelen n'i ko k'i bɛ mɔgɔ wɛrɛ faga wallahi bila ne ni ne bɔra a kalama ne t'i sutura ne tɛ o kelen ni ne ta tɛ hɛni ye dɛ mais an bɛ ka kɛ de ka ni do de kisi parce que denw bɛ Dani bolo a tɛ se ka sa tantôt ka taa ka den ninnu to Dani muso b'a bolo Dani somɔgɔw bɛ Afrique mɔgɔ caman de bɛ balo Dani na tiɲɛ an bɛ se ka kɛlɛw kɛ mais ka fagaliko in yɛrɛ de ba la o tɛ Mali danbe ka ɲɔgɔn faga o faniya kɔnɔna na ça s'arrête a ka da Dani ta in ma il faut que ko de ka bɔ nin kɔnɔna na artistes tɛ se ka to an nɔfɛ tantôt an ka mɔgɔw bɛ ka faga u nɔfɛ tantôt ko k'o ko bila tan nin ko in tɛ bila dɛ ne bɛ nin ko in sama n b'a sama k'a sama fo k'a se a dan na ni Ala sɔnna bɛɛ ka an dɛmɛ bɛɛ ka